Gladiao. Comment Gladiao vit son rôle là? Allô? Yeah. Ouais, dans là-bas. Ouais, arabe ça, champion. Ok. Voilà, arabe ça. Il est d'où? Ça va, alhamdoulilah, mais on ne se plaint pas. Basi Conté. Non, pas si peu. Ah, patron. Ouais. Non, patron, il a ni jara fanu ye bi dɛ. Ah. Cɛ, olu le ka tagama bolo u ka taa. Ya dɔn nin de an mago bɛ na kuma dɔ la bɛɛ k'i abonné. Trop. Bɛɛ k'i abonné. Bɛɛ k'i abonné. Désormais, nous mago bɛ na dɔrɔn. A lève tapoter. Bɛɛ ka lève tapoter. On message ci dɔrɔn ko on veut discuter avec toi, Ibawan. Il n'y a pas de problème. N bɛ connecté, n bɛ yɔrɔ yɔrɔ, diɲɛ yɔrɔ. N bɛ connecté, an bɛ baro kɛ. Kuma mɛrɛ, c'est tout hein. U yɛrɛ bɛ to ka message bila n ka fɛn kɔnɔ dɔrɔn ko wa. Non, kuma banna yan. Banna. Voilà. Gladiao, a ye cadeau di Iba ma, an ka mentor bɛ lève kɔnɔ. A ye cadeau di an ka kabako la ma. Stade de France, bientôt Stade de France date bɛ bɔ ka d'aw ma Gladiao. A ye cadeau di. Merci, il prend les pauses. Il a envoyé encore des cadeaux. Merci à tous ceux qui envoient les cadeaux vraiment. Il prend pause. Merci les cadeaux. 49. Merci. Merci. Merci aussi. Merci Malik Wallahi. Adjara Kojugu. Déjà, on a trouvé. Manege, ne kelen dogoni nga cɛ Adjara Je veux un feat. Déjà, on a trouvé. Merci. Baverlin Salim. Content, mamie. Merci. Sora 49. Merci pour les cadeaux encore. Gladiao, sois juste patient. Barabolo Medina. Parce que même aw bɛna b'o résultat au kalama. Ko kuma baden ne bɛ nalen. Mais a kana saliya toujours. An bɛ ka baara kɛ avec motivation et puis détermination. Parce que a yɛrɛ cɛ ye dɔn. Toujours imprévisible. A bɛ bɛɛ sigilen hakili ɲinɛnen tɛ dɔrɔn ka bali ka suru dɔn a la. Donc a y'an dege mun na toujours caman ba de bɛ clip duman son duman wa projet duman baden ne bɛ nalen fana. D'habitude a tɛ ci a tɛ égaliser. A bɛ se ka ba cɛ da. Zimasi ne tɛ fɛ k'a bɛɛ ɲɛfɔ ye ne bɛ fɛ ka dɔn dɔrɔn nɔfɛ. Ayi bɛ tuma dɔw la fana an ka to ka ko dɔw nege don o la fana. Non mais i b'a fɔ ka fɔ de ko dumanw ka fɔ quoi ko dumanw ka fɔ. Mentor bɛ lève kɔnɔ merci les cadeaux vraiment cadeau dilaw aw folen don an b'aw fo ka barika da vraiment. Merci pour le cadeau. Chapeau avec tout le monde bɛɛ folen don. Ouais. Ah sinon, caman bɛ nalen dɛ minnu bɛ ka Stade de France ko fɔ featuring avec Nino. Tapoter. Gladiao, sois juste patient. Aw patienter dɔrɔn aw patienter. Sinon kuma bɛɛ i b'a dɔn quoi mɔgɔw bɛ pressé de ala tɛ pressé o i b'a ka ku tɔgɔ de ko temps i kumana dɔrɔn a bɛ tila k'i rattraper ɲɛfɛ. I kumana dɔrɔn a bɛ rattraper ɲɛfɛ. Bonsoir. A banna. Ni ye bonheur yɛrɛ réservé kana girin ka kuma quoi. Ouais Morgan ko ka. Ni kumana i ka kuma b'i minɛ dɛ. Salim Beverlin, vraiment merci. Palbi, merci pour le cadeau. Merci. Ouais, ay cadeau di Gladiao ay cadeau di mentor bi lève kɔnɔ bi. Papa n'a trophée. Cadeau dilaw bɛɛ folen don ay lève partager. Partager bɛɛ k'i abonné. Ko ka fisa. Beverlin, vraiment merci pour le cadeau. Ça fait plaisir k'a yi wa live la. De temps en temps Gladiao désormais a bɛna to k'a ye parce que an b'a réclamer kosɛbɛ TikTok ko la. Problème t'a la n'ala sɔnna ma. Jemasi Naluba yɛrɛ de ye motivé bi. Ka tɔki kɛ sɛbɛ c'est wɔrɔ ko ka ca trop. Non, ni fana ni mɔgɔ ye trop parce que kuma caman b'a réclamer quoi. Ko non an bɛ fɛ ka yi wa live la an bɛ fɛ ka yi wa live la. Donc ok n an b'aw ka ci lase Iba ma problème t'a la donc Dieu merci an ye ci lase a se cogo la Gladiao a ka empereur fila ɲɛkɔrɔ.
Déjà, merci pour les cadeaux. Salim Beverly, merci vraiment pour les cadeaux. C'est Salim Enfin, Beverly. merci. Donc, Agnabala, il va faire les affaires salon, il va gagner le salon transformé avec un studio. Tellement que les gars là, ils ne veulent pas se reposer. Ils vont poser tout là. Chaque trap fait en fait. Ah, donc, ma bana. Ne Gladiator va salon, on arrête là. Il y a 6 jours. Il va y avoir transformé avec un studio. Donc, comment va de aller? Ni sala bana ka taa studio la dɔrɔn an bɛ minɛnw cɛ ka na n'u ye dɔrɔn k'a transformer k'an sigi yan. Ma bana. Cogo di? A bana pewu. Gladiator kuma bana pewu. A y'an bɛrɛ la kuma mɛn kɔni. Donc don min na ni studio la taga ni salaya bɛ yen dɔrɔn a bɛ Gladiator salon bɛ transformer ka kɛ studio yɛrɛ ye siɲɛ kelen. Donc a bɛɛ lajɛlen ka préparer ko duman baden de bɛ nalen. Fasa ko duman baden de bɛ nalen. Gladiator kana salaya toujours. Ouais. A bɛɛ motiver len ka surprise duman k'a ka fanu ye k'a ka fanu nisɔndiya diɲɛ fan bɛɛ. Wa fɛn o fɛn bɛ ka i b'a demander concert fana la a bila u kunna ni album bɔra aw fɛn o fɛn bɛ k'a demander i b'a bɛna taa ka fan bɛɛ lajɛlen ɲɛnajɛ f'u sigiyɔrɔ la. Parce que o de ye cɛ in ka ambition ye. Ale ka fan bɛ fan o fan. Temps bɛ i b'a de n'a ka fanu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Wa temps bɛ i b'a bolo ka consacrer a ka fanu ye kosɛbɛ fana. Donc Gladiator kana salaya wagati bɛɛ an ka don an ka artiste ka compte bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A ka chaîne YouTube, a ka compte TikTok, a ka page Facebook ani ainsi k'a ka compte Instagram. I b'a kɔni ka compte bɛɛ lajɛlen officiel. Parce que compte caman tigi bɛ réseau sanfɛ. U kɛlen don ka bɛɛ tɔgɔ da i b'a la pour que ka se ka abonnement sɔrɔ n'a ye. Après u bɛ tila ka ko bɛɛ changer. Mais aw bɛɛ ɲɛ bɛ Olu si t'a ka compte. Voilà, aw bɛɛ ɲɛ bɛ i b'a ka compte officiel la TikTok sanfɛ. Donc nin de don bɛɛ k'i abonné au maximum. A kana ɲina toujours fana i b'a ka publication an k'u partager fana au maximum. Gladiator i b'a kɔni bɛ ka fierté kɛ diɲɛ fan bɛɛ bi alhamdulilayi. Team Gladiator fana reconnu no diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na grâce à Iba. Donc an ni Iba de kelen an kana salaya toujours. An ka to ka live ouais an ka partager an ka grand tapoter pour que a bɛ stabiliser. En plus fana i b'a kɔni ka ko grand tapoter mɔgɔ n'o kɛrɛ ala ko de don ala ko bɛ ko in na a y'a fɔ an ɲɛna. Depuis Team Gladiator daminɛ ko barika bɛ ko in na ninnu tɛ se ka faamu parce que ala ko bɛ ko in na n'aw jamana ma fɛn sauter ko kana balaba. Merci les cadeaux. Donc Gladiator an ka bila dara bon ne motivation da pour que mɔgɔ k'a dɔn i bɛ wari a bɛ sɔn ko bɛɛ ma k'a k'a ka fanu ye ka da mun kan. Adamaden i yɛrɛ bakun de ye adamaden y'i yɛrɛ de foyi tɛ hɔrɔnya bɔ foyi tɛ dignité bɔ il faut pas que an ka kulonkɛ an ka mentor ka ko la donc Gladiator an ka don YouTube kɔnɔ ni page i b'a ka nin page YouTube direct b'a la donc i b'a ka compte bɛɛ k'i abonné la a ka nin TikTok dugumala la i b'a sɔrɔ a ka YouTube bɛ yen nɔ an bɛ tile ka publicité kɛ kuma bɛɛ Gladiator k'a ye donc an bɛ don a ka compte YouTube kɔnɔ an ka vie yɛlɛ an ka video yɛlɛ donc fɛn caman bɛ sen na projet caman bɛ yen i b'a kan ka clipw bila. Il n'y a pas de problème. Il va faire un clip pour black, un clip pour double. Bon, et puis, double album quand la paix. Donc, il va projet, il va bolo contrôler Team Gladiator. Il va te baraguer sur la YouTube, il va te baraguer sur les réseaux sociaux. Mais enfin, nous, on ne sait qu'un jour, il va avoir une cola quand il est. Il va faire les réseaux sans faire, il va TikTok, il va YouTube, donc, Gladiator, il ne faut pas que nous ayons un yere là. Arabade yere bakunde. Donc, on a dit que c'est un yere. On a dit que force ou banane be anti mochi ka damunka. Horoya ani dame, ay eba kanu, horoya ni dignité ni dame de ka. Donc, on a barake na ningui, on a barake ni more ningui. Arabade yere de. Dusu ade hakli otekele. Donc, Gladiator, on a charimbe ala yakli de Gladiator ma. Et puis, ala klaka amunu ka sabali da uma. Anti-se jem washima ni mima sauma. Donc, comparaison ta en numéro comme les TikTok Team Gladiator ka drone sans fait comme Team Gladiator c'est avec des R1 donc oui para indemne comme ni 3 mangasi kana c'est R1 makabo R1 na kada Team Gladiator donc ibako bi côté aga succès comme ni infrarouge YouTube c'est pas la Bluetooth c'est pas la réseaux sociaux avec des Facebook avec des TikTok il va me refaire TikTok ni YouTube nuna c'est ça il va caler avec au sanfé il va togo ara caler à madame ni réseau ni sanfé à madame ne réseau sanfé à madame ne Facebook sanfé à madame ne TikTok sanfé à madame ne YouTube sanfé il va caler de musique à dame na ni infrarouge
infrarouge o ni sisan cɛ fɛn fɛn san 18 san 20 a b'a bɔ o y'a sɔrɔ dɔw ma wolo yɛrɛ donc n'anw ye maa sugu dɔ ye ka kulonkɛ tɛmɛglaja ko in na an bɛ yɛlɛ de k'a da mun kan kalɛriw tɛ kelen ye succès tɛ kelen ye i b'a ka succès a daminɛna ka infrarouge de donc i b'a ta ka dɔnkili da ko infrarouge i b'a ka dɔnkili da de ko fanu i b'a ta ka dɔnkili da ko YouTube i b'a ka dɔnkili da de ko a ka fanu donc Gladiaw k'a dɔn k'a fɔ an ka fɛn dɔ préparer la tigɛ i b'a wani ye an ka fɛn dɔ préparer la tigɛ o ye fɛn sugu jumɛn ye an de bɛ don YouTube kɔnɔ ka baara kɛ k'a di i ba ma i bɛ wari ladon i ka artiste kun k'i to i sigiyɔrɔ la i bɛ wari ladon i ka artiste kun ka artiste yɛrɛ to a sigiyɔrɔ la k'a ka colère de musique k'a dilan yen k'a bɛɛ to a sigiyɔrɔ la o ye fɛn jumɛn ye o ye YouTube kɔnɔna de ye an bɛ don YouTube de kɔnɔ an kana ɲinɛ YouTube kɔ an bɛ YouTube de sankɔrɔta Gladiaw an ka kan yɛrɛ an ka kan yɛrɛ fɛ a ye live tapoter a ka partager i b'a wani yɛrɛ bɛna don live kɔnɔ sisan o kelen de don an bɛ ɲɔgɔn bolo Zemese kuma bɛ bolo Gladiaw j'espère que aw bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn donc an ka i b'a ka carrière focaliser len tɛ TikTok sanfɛla kan mais TikTok fana ye réseau de communication dɔ de ye mun b'a kɛ waati bɛɛ lajɛlen na i n'i ka faniw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka échanger cogo min na donc o hokumu kɔnɔna la laɲininen don Gladia bɛɛ lajɛlen fɛ i b'a wani ka compte TikTok officiel de filɛ nin bɛɛ bɛ se k'i abonner nin na kosɛbɛ nin ne yɛrɛ parce que compte TikTok caman bɛ ka circuler réseau sanfɛla la a bɛɛ tɔgɔ dalen don Iba la mais Iba wani ka compte tɛ Gladiaw n'aw sera ka don nin compte in kɔnɔna la donc a bɛ YouTube signe ye a bɛ tila ka Iba ka adresse email fana y'a la donc n'a y'a cliquer YouTube yɔrɔ in kan a bɛ don n'aw ye direct la fo Iba ka page chaîne YouTube kɔnɔna la donc a bɛɛ bɛ se ka taa abonner TikTok c'est réservé pour la communication fɛn o fɛn bɛ yen i bɛ se k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na donc Gladiaw a ɲininen dɔw fɛ toujours an tɛ sɛgɛn an tɛ saliya an b'a fɔ aw ɲɛna i b'a wani ka chaîne YouTube a ye taa abonné i b'a wani ka compte TikTok filɛ nin bɛɛ k'i abonné an kana saliya fana i b'a ka publication bɛɛ lajɛlen de temps en temps an ka segin ka taa an ka clipw lajɛ parce que i b'a wani ka respect sɔrɔ Gladiaw an don i b'a wani ka dɔgɔya fana an don parce que ni n ko b'a ka respect n'a ka dɔgɔyalima sɔrɔ a bɛɛ bɛ dépend an na à chaque fois n'an bɛ ka i b'a wani ka fɛn bilalenw k'u bɛɛ nombre de vues bombarder ka yɛlɛ i n'a fɔ d'habitude qu'on avait l'habitude de le faire là au passé chaque semaine an kun bɛ 1 million de vues de ladon donc Gladiaw j'espère que an kan ka segin o kelen de ma tuguni an kana saliya o la an ka artiste anw de ta don wa ale de ta ye anw ye fana diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na i b'a bɛ disi gosi n'a ka Gladiaw ye wa diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fana na Gladiaw fana b'u disi gosi Ibra de boss Ibra on est tous fiers de lui donc il faut pas qu'an ka décourager dane do ouais non Ibra fɛn kelen de bɛ Gladiaw la o tɛ ko gɛlɛman ye ouais et moi aussi je comprends ça salaya dɔɔni bɛ Gladiaw la quoi ouais salaya dɔɔni bɛ Gladiaw la parce que Gladiaw faut que ni mouvement dɔ de wulila sisan sitanɛ bɛ mouvement min na Gladiaw bɛ wuli alors que wagati bɛɛ mɔgɔ bɛ baara kɛ wagati bɛɛ de ouais est-ce que milliardaire n'u ka milliardaire tigiya est-ce que u b'u sigi ko wari b'u kun k'a banna non même pas parce que les Gladiaw croient que il va construire une belle maison wari b'a kɔ alhamdulillah a bɛ voyager cogo min ka d'a bɛ clip dumanw kɛ il fait la belle vie a ka diɲɛnatigɛ ɲɛna alhamdulillah a m'an bolo jigin o tɛ dɛ ouais et pourtant c'est pas fini il faut que ka don Gladiaw kunna ko c'est même pas commencé parce que a ye trophée minnu ta fo an ka trophée wɛrɛ ta mun ka girin n'olu ye an ye concert minnu kɛ fo an ka concert wɛrɛ kɛ mun ka girin n'olu ye fana an ka RFI passé de Mali la an tɛ Mali ɲinina koyi non ko Gladiaw ka objectif ye kɛ diɲɛ de bɛ diɲɛ ka yuguyugu quoi diɲɛ ka yuguyugu Michael ye record min kɛ musique la fo ne k'a kɛ ni ne ye artiste ye je suis le meilleur ko kɛlɛ la Afrique Mali ni fɛnw non ni Michael ma bɔ Amérique dɔrɔn a tun bɛ bɔ Mali de la a tun bɛ kɛ ne de kuma banna Gladiaw j'espère que i b'a ka kuma mɛn a tɛ ne kunna ko artiste bɛ ne ye diɲɛ kɔnɔ a tɛ yen donc a y'a bila o kunna ko fan fana tɛ diɲɛ kɔnɔ mun b'anw ye parce que o mɔgɔ a bɛ ne kunna dɛ depuis ala ye diɲɛ da artiste mana min bɛ ne ɲɛ i bɛ micro ta i b'a bila walayi ala de y'a c'est à dire solution t'a la quoi non c'est fini ne déterminé don cogo min na ne ye fɛn ka Gladiaw ka déterminé ten fɔlɔ kun déterminé de mais sisan ɲɛ b'a la caman ka mission kɛra ko wɛrɛ ye caman bolofaraw hakilina wɛrɛw nana caman na quoi a cayara trop voilà donc maintenant n tɛ jigin mɔgɔ la mais bɛɛ k'i yɛrɛ ressaisi u ka taa YouTube kan na page hali n ka page Facebook kan mɔgɔw k'u abonné YouTube kan tuguni k'u abonné Instagram na k'u abonné Twitter n ka réseaux sociaux surtout TikTok mun filɛ
Ouais. C'est tout TikTok qu'on fait parce que diɲɛnatigɛ wagati bɛɛ n'i bɛ wagati min na i b'o ko de kɛ TikTok clé de bɛ yen. Exactement, ouais. Na Gladiaw ka yɛlɛ TikTok kan parce que Gladiaw tɛ TikTok kan kosɛbɛ dɛ. Gladiaw tɛ TikTok kan et puis an bɛ ka sɔn minnu sɔn international ninnu bɔ fana ni ɲɛ b'a la an bɛ évolution na ka jama to quoi. Ah, nin bɛ ka ne dabaliya bannen parce que à chaque fois. Parce que hali Gladiaw fana tɛ ka se ka dɔnkili ninnu da. O de ko in problème. Bon, moi j'attends vos challenges sur traumatisé. Awa challenge ke traumatisé la ngula yɛlɛ TikTok kan ngula yɛlɛ page kan. Parce que ni ɲata la mais défi lancé Gladiaw ka traumatisé bɛɛ ka traumatisé vidéo kɛ. Gladiaw ye kuma mɛn. Bɛɛ ka traumatisé vidéo kɛ ka bila kan ni mɔgɔ min bɛ se couplet min na ni bɛ se référent de la ni bɛ se couplet de la bɛɛ k'o vidéo kɛ k'o bila kan na o ye bi défi ye. Voilà, c'est tout. Donc j'espère qu'aw ye faamuyali kɛ. Ni mɔgɔ mɔgɔ y'a bila n b'a bila n ka page kan direct i ka vidéo direct ne yɛrɛ de b'a ta ka bila. Ni mun bɛ se ka bila n ka TikTok kɔnɔna la o b'a bila n ka TikTok kɔnɔ ni bɛ se ka bila n ka page fana message kɔnɔ i b'a bila o kɔnɔ ni mun tɛ se o la fana i b'a ci GMS ma GMS b'a lase ma n b'a bila. Kuma banna. Ou Aluba ma. Gladiaw j'espère qu'aw ye faamuyali kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka traumatiser challenge kɛ c'est pas k'a fɔ k'a bɛ sɔn ta ka don a kɔrɔ dɛ aw b'a kɛ ni aw da yɛrɛ a nakape la donc a bɛ ta k'a bila i b'a ka compte yɛrɛ kɔnɔna la direct la parce que musique caman bɛ yen fɛn sɔn caman baden de bɛ na dɛ. N ye bɛɛ obligé ka taga fɛn kan TikTok kan ka TikTok vidéo kɛ n'a ye bɛɛ tout le monde bɛɛ k'a kɛ n'a ye bɛɛ k'a kɛ n'a ye ka cɛ ma i b'a publier i ka compte kɛ i bɛ tila ka a di an yɛrɛ ma i b'a ye ne ka TikTok kɔnɔ. Problème foyi t'a la n'a cira n ma dɔrɔn n b'a las'i ma n yɛrɛ bɛ tila ka publier fana y a pas de problème. Donc o de don san an ka ale TikTok kan an man ca TikTok kan quoi. Voilà Gladiaw j'espère qu'aw bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn motivation man ka dɛsɛ Gladiaw la jamais de la vie. An ka artiste ka mentalité ani artiste wɛrɛ ka mentalité tɛ pas les mêmes. Gladiaw la a tɛ hali Russie autorité la mais problème ye min ye dɔrɔn TikTok de ma ɲɛ dɔn kosɛbɛ caman fɛ a banna. A banna mais petit à petit an bɛna baara kɛ n'a ye kosɛbɛ. Gladiaw j'espère qu'aw bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ ni diyara Gladiaw ye su in na trop ka Iba ye live la donc j'espère que vous allez tous bien aw bɛɛ content na kosɛbɛ Iba ye défi lancé a ka Gladiaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma que ça soit gladiateur o gladiatrice o ko bɛɛ lajɛlen ka challenge kɛ traumatiser son na a bɛ micro activer a ka vidéo la a bɛ challenge kɛ ni vidéo sera ne ma ne b'a lase Iba ma ne yɛrɛ bɛ tila ka publier n ka compte kɔnɔna la fana donc Gladiaw toujours an kana saliya an bɛ wagati min na ko bi na TikTok de kɛlen don ka domineli kɛ donc an ka focaliser TikTok kan kosɛbɛ an ka concentrer an ka artiste ka compte bɛɛ lajɛlen kan a ka fɛn bilataw an k'u layɛlɛn kosɛbɛ parce que ne tun bɛ mun dɔn Gladiaw la fɔlɔ chaque semaine Gladiaw tun bɛ 1 million de vues de kɛ Iba ka publication na mais actuellement je vois que hali an kɛtɔ ko 1 million de vues yɛrɛ sɔrɔ pendant un mois c'est difficile mais je sais pas mun de bɛ yen donc an k'an jija halisa an k'an cɛsirilen don dɛ mais caman bɛ yen hali sisan a y'a ye Gladiaw Iba One da magara fɛn dɔ la ko caman Gladiaw caman taara bolofara caman fɛ mais o si t'a tiɲɛ an k'an yɛrɛ ressaisi joona ni artiste kɛlen k'o remarque kɛ ce qui veut dire que tiɲɛ de don sinon Gladiaw fɔlɔ diɲɛ bɛɛ tun bɛ siran Gladiaw ɲɛ artiste o artiste n'a fɔra k'i ni Iba bɛ compétition kelen ou bien nomination kelen na bɛɛ b'a dɔn fɛn min bɛ yen donc n'i y'a ye bi na manamanamɔgɔw b'u sigi ka manamanakanw fɔ sur les plateaux c'est parce que Gladiaw reculé la dɔɔni donc an ye pas min ta ka segin an k'an jija an ka pas wɛrɛ don o kɔrɔ mun ka girin n'o bɛɛ an ye un pas en arrière de kɛ mais an k'an jija an ka 100 pas en avant kɛ o de ɲɔgɔn tɛ parce que o de la an mago bɛ niveau min na an ka artiste k'a sɔrɔ sinon an ka artiste kunkolo la tout est déjà garanti mais comme a bɛ Gladiaw caman kɔnɔ Iba yɛrɛ da fɔ sisan a bɛ Gladiaw caman kɔnɔ Iba ye so jɔ ka ban donc foyi a bɛɛ banna déjà kan k'a sɔrɔ foyi yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ trophée international ba wɛrɛw kan ka ta minnu ka girin ni kɔrɔlenw ye concert baw kan ka kɛ minnu ka girin ni kɔrɔlenw ye donc n'a fɔra ko kuma bɛɛ an bɛ bɔ an b'an sigi an bɛ bɛɛ la sensibiliser a ko la mais je pense que halisa mɔgɔ caman ma faamuyali kɛ a la ça vaut pas le coup mais toujours an tɛ décourager an bɛ explication di bɛɛ lajɛlen de ma a bɛ faamuya comme il le faut parce que caman fana bɛ k'a fɔ concernant Vidmati ko la ko Iba ka son clip u tɛ k'a ye Vidmati kɔnɔna la et pourtant a bɛ yen ne ye vidéo kɛ a kan ka tɛmɛ donc concernant fɛn fana la compte YouTube ko fana la parce que caman bɛ yen u bɛ taa ka taa lajɛ o tɛ nombre de vues marqué foyi mais compte YouTube kan ka créer cogo min na ma création sini ni wulila n'Ala sɔnna ma n'Ala ma basi kɛ n b'a kɛ a daminɛ fo k'a ban Gladiaw fɛn o fɛn bɛ ko YouTube t'i bolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka YouTube sɔrɔ cogo min na kelen et concernant Vidmati ta fana la minnu bɛ k'a fɔ k'u tɛ ka Iba ka fɛnw ye Vidmati ko la
ne ye video kɛ fɛn kan ka tɛmɛ mais problème foyi t'a la n bɛ segin a kan tuguni parce que ni Gladia bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ ne bɛ lafiya trop an bɛɛ ka laɲini ye mun ye Iba ko la an bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ donc il ne faut pas que an ka saliya an ka baara ta an k'an cɛsiri album bɛ nalen concert baw bɛ nalen trophée baw kan ka ta donc Gladia an kan ka kɛ motivation yɛrɛ kɛbagaw ye hali ni Iba y'a ye n'an y'a ye ko Iba bɛ ka décourager dɔɔni Iba k'a ye k'a fɔ cɛ ne de décourager Gladia bɛ ne kɔ cogo min na u bɛ ko da an ka diɲɛ kɔnɔ ma sigi ni min yɛrɛ donc san'a ka se o yɔrɔ la an k'an jija an k'an cɛsiri an ka baara kɛ ni sɛbɛ ye an ka baara kɛ ni tilennenya an ka baara kɛ ni ladiriya ye an kana kɛ ni dabara dɔrɔn ye an ka baara kɛ n'an dusukolo ye avec amour o de ɲɔgɔn tɛ donc Gladia kuma bɛɛ an k'an sigi k'a fɔ ko non ni ne kan ka kɛ tan ni ne kan ka kɛ tan o ɲɔgɔn tɛ ka sɔrɔ an tɛ k'a kɛwale kɛ ça c'est pas bon ça c'est pas bon donc je pense que kuma caman bɛ yen ni ɲɔgɔn faamuyara a bɛ gérer quoi. Ouais, je m'assis à quoi la tête mon gars. Voilà. Gladia kacha. Gladia o ka bara te ka duma en fait ne mo famia do. O ka mi ka fuyo ko. Non, chama na kwa. Mo chama volonté mo chama na. E be Gladia ka artiste ka do ni diana te ka fembe. Trop. Volonté bula ka barake, mais do ta lo ba ke chokomdi. Faka nya ira chama na. Majorité de bien utanya donc. Parce que même concernant YouTube ko ni fɛn ninnu bɛɛ e ka kuma YouTube ko ninnu bɛɛ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni n'u sera ka fɛn ninnu bɛɛ ɲɛdɔn ka abonné et puis aw tɛ clip télécharger aw bɛ taa clip lajɛ dɛ hali tubabu la voilà bɛɛ bɛ se ka mɔgɔw ka clip télécharger mais u bɛ taa san mun na u b'a san pour que artiste dɛmɛ de tiɲɛ don bɛɛ bɛ se ka taa san bɛɛ bɛ se ka télécharger mais i tɛ tubabu ye jamais k'i ka son b'a ka téléphone kɔnɔ ou i ka son b'a ka fɛn kɔnɔ mais an k'o kɛ Afrique système ye malgré que n'o kɛra ne ye clip télécharger i bɛ taa clip lajɛ cogo di a bɛ nombre de vues sɔrɔ cogo di. a t'a marqué o parce que a bɛ ka téléphone kɔnɔ de e mana wuli wagati o wagati b'a lajɛ. a bɛna fan caman ka compte tiɲɛ ka caman ka compte bloqué bon an tilala k'a dabila an b'a dɔn k'a fɔ hali n'i y'a kɛ dɔw tɛna dabila. a ye dɔw kɔni olu focaliser len don a kan yɛrɛ de donc Gladia minnu donna live kɔnɔ sisan i b'a ye défi dɔ lancer Gladia cɛman ni musoman bɛɛ gladiateur ni gladiatrice bɛɛ ko bɛɛ lajɛlen ka traumatiser challenge kɛ n'a fɔra ko ka challenge kɛ k'i bɛ se premier couplet la o i bɛ se refrain la o ko bɛɛ lajɛlen k'a kɛ donc a b'a kɛ a b'a enregistrer a b'a ci ne ma ou bien a b'a ci a ba ma. Il peut ouvrir les frontières bɛɛ b'a faamuya wa musique ka di a qualité ka ɲi wa yan musique tɛ kɔfɛ musique de don donc déjà a ye n tubabu y'a mɛn n ko fa bɛ wulu la an taara émission min na yɛrɛ génération an taara o émission na mais u ye sɔn na mɛ avant l'émission mais u kulela de ko mais que ça bɛ ka promo kɛ nin sɔn na ne ko n ko promo ka k'a sɔn na mais effectivement fanu découragera n'i ye sɔn da bamanankan na u b'a lamɛn u kulo u b'a da mais n'a dara français la dɔrɔn u b'u bolo jigin ne t'a dɔn fɛn fɛn don. bon et pourtant o de dun bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ ka sira caman yira. an kana kɛ international ye an kana taa international la c'est à dire que i b'a fɔ ko fan dɔw bɛ rétro yɛrɛ de fɛ quoi fan dɔw tɛ fɛ ka musique kura yɛrɛ mɛn o fana bɛ yen yɔrɔ moi j'ai fait tous mes analyses dɔw bɛ musique kɔrɔ de fɛ dɔw bɛ depuis danger ninnu dɔw bɛ morceau de fɛ dɔw bɛ double rap champion i b'a fɔ morceau ninnu dɔw b'olu de fɛ ani molotov ninnu dɔw b'olu de fɛ. parce que même tout dernièrement hali ni publication dɔw kɛ diɲɛ bɛ évoluer de ka taa fɛ diɲɛ n'i y'a rap bɛ yɛlɛma ni rap yɛlɛmana tuma o tuma ne bɛ yɛlɛma a nɔfɛ quoi. et pourtant o de don parce que i bɛ moment min na i bɛ f'i ka i jija k'i adapter o moment la pour que i bɛ se ka to tendance kɔnɔna la. voilà ni i b'a style changer la dɔrɔn n bɛ tendance min na i b'a sɔrɔ o de bɛ yen mun na an nana an ma piano la ban na trop fɛ parce que an ma piano de bɛ fait là an ma piano de bɛ fait là jusqu'à présent donc ni ban na trop fɛ an ma piano la donc après son dɔ in tɔgɔ traumatisé. Traumatisé ye afro drill français de donc bɛɛ b'a kɛ les Chacola les tons ninnu ni Nino ninnu bɛɛ b'a kɛ donc n y'a yira n ko moi aussi je peux le faire ka tila ka Mali fierté ka kɔnɔ mais n ye jaga Mali jaga n y'o fɔ kɔnɔ sinon voilà il y a a système bɛ cogo min na c'est un système son français mais n y'a essayer k'an ka culture dɔɔni k'a la pour montrer une fierté malienne ici c'est tout. a banna Gladia traumatisé baden de bɛ nalen mais il faut que an k'an jija objectif caman bɛ an k'olu atteint ni traumatisé ye fɔlɔ. Il y a même des sons minnu tɛ hali album na olu kan ka bila yɛrɛ olu puissance ba ɲinan ka Gladia ye kuma mɛn yɔrɔ donc a banna pewu
ko bɛɛ fɔra ɲɛna ko bɛɛ banna san tout est maintenant clair donc an k'an jija parce que bientôt i b'a kan ka na ni surprise wɛrɛ ye ka na di bɛɛ lajɛlen de ma avant sunkalo surprise giriman baden de bɛ nalen parce que hali minnu bɛ ka ɲininkali kɛ ko i b'a ma album titre d'u ma album titre bɛ nalen bientôt donc il faut qu'on soit juste motivé comme on était dans le passé an k'an jija halisa projet o projet bɛ i b'a bolo an ka bɛɛ layɛlɛ fo haut niveau la parce que an dɔnnen ninnu de toujours Gladiaw ye baarakɛlaw de a bɛ k'a bila u kunna ko halisa ko Gladiaw an fangaba t'an na foyi alors que n bɛna mun fɔ an ɲɛna Gladiaw artiste baden de bɛ yen n'a fɔra ko ne b'a nominé n'o compétition na o bɛ siran dɛ mun de b'a kɛ parce que Gladiaw an y'a yira dans le passé k'a fɔ ko nous sommes capables de réaliser des grandes choses en fait donc an k'an jija o détermination in kana bɔ an kunna YouTube chaîne bɛ créer cogo min na Gladiaw fansi fɛn o fɛn bɛ k'o tɛ YouTube chaîne création kɛcogo dɔn ka compte créer YouTube kɔnɔna la ko abonné i b'a la ka i b'a suit yɛrɛ i b'a ka publication ka bɛɛ sɔrɔ sini information bɛ di n ka TikTok de kan voilà pour que Gladiaw kana TikTok kan parce que Gladiaw o ye Facebook minɛ o y'a kɛ Iba book ye o y'a kɛ Gladiaw book ye mais TikTok a kan ka kɛ Gladiaw talk de ye m'a faamuya donc a kan ka kɛ Gladiaw talk de ye m'a faamuya donc o tɛ ka se ka maîtriser o tɛ ka se ka caya kan bon caman t'a ɲɛ dɔn voilà mais sinon baara bɛ sen na ne kɔni ka baara tɛ jɔ album kura bɛ nalen an bɛ ka stade de France préparer pour votre information aussi u bɛ fɛ ka stade de France u y'a fɔ ko y a moyen de faire des stades de France en 2025 parce que an ye demande kɛ 2024 de k'a bɛ sɔn ka kɛ 2025 mais on va pas attendre 2025 k'a fɔ k'an bɛ concert kɛ non an bɛ jouer yɔrɔw la an bɛ jouer avant 2025 mais 2025 kɔni n'Ala sɔnna ma an bɛ jouer parce que an y'a demandé 24 n'i y'a demandé à un an u b'a d'i ma l'année prochaine donc déjà i m'a ye ɲinɛ yɛrɛ ka concert bɛ yen 2025 exactement 2024 la bɛɛ y'a sɔrɔ 25 de kɔnɔ o tɛ souci ye mais album kura bɛ na 24 kɔnɔ n'Ala sɔnna ma ka tila mɔgɔ t'a dɔn n'i bɛna album kura wɛrɛ bɔ 25 kɔnɔ on sait jamais parce que ne ye machine de n bɛ sɔn ka kelen bɔ 24 la ka kelen bɔ 25 la inshallah album kura mais sunkalo kɔnɔ an bɛna sunkalo kɛ ni n ka clip 2 ye n'Ala sɔnna ma clip kura 2 Ciao garange trop. Mais Gladiaw défi me lancer non an ka jija an ka défi lancer an ka relever i b'a défi dɔ lancer Gladiaw merci pour la ouais donc Gladiaw an bɛɛ content na tu na i b'a je pense que c'est bon maintenant il faut se concentrer ka production actuellement c'est bon ouais ok pour la m'aw bɛɛ fo ouais ok dans tes folies maintenant merci à la prochaine an bɛ ɲɔgɔn bolo et dans 2 jours aussi je serai là k'aw ka vidéo challenge lajɛ k'u bila n'i ye à peu près n'i ye 100 vidéos sɔrɔ n bɛ direct kura kɛ tuguni ma bana an bɛ ɲɔgɔn bolo peace on va comme ça merci ouais